balimakɛ ne ye yiri yira i la don ko yiri filɛ nin n taara a yiri yɛrɛ de a yɛrɛ de filɛ nin n b'a yira i la yiri in de filɛ ni ye yiri ye Ala subhanahu wa taala ye barika don a la bamakɔkaw k'a ma ko segu fali ne t'anw t'a dɔn segu fali la dɛ an b'a fɔ ko seli fali nka seli fali bamakɔkaw ko segu fali ganaw ni ka taa Sikaso mara côté la o b'a ko jofa i y'a faamu a yiri de ye nin nin yiri nin bɛ adamaden ka ɲɛnamaya fan caman dilan Useni m'a fɔ ko yiri in b'i kɛ nafolotigi ye dɛ m'a fɔ ten m'a fɔ yɛrɛ ko a bɛ n'i bila faamaya jɔyɔrɔ dɔ la m'a fɔ ten nin yiri in n bɛ min dɔn a la ni sugunɛkɛ bana bɛ mɔgɔw la n'u y'a min a b'u kɛnɛya n b'o dɔn a la nka n tɛ o yɔrɔ nɔfɛ bi n bɛ yɔrɔ min nɔfɛ a bɛ farafinna laada a b'o caman de tiɲɛ farafinna laada i b'o dɔn farafinna laada ye dabalijuguya de dabali n'i bɔra farafinna dabalijuguya la dɔrɔn n'i ma se Inde ma f'i tɛ dabali sɔrɔ dɛ nka ani farafinna tɛ kelen farafinna laada ye dabalijuguya ye maa min kelen bɛ du bɛɛ balo u b'o de dabali k'o sigi o de kosɔn hali bi cɛ nana fɛ ni cɛ bɛ baro la n ko bilahi i b'a dɔn ko maliyɛn b'i dabali fɛn fila de nɔfɛ a b'a hakili to a la setigiw ko minnu bɛ kɔfɛ walima aw minnu bɛ yan fɛn fila bɛ a y'a cogo dɔn o la maliyɛn b'aw dabali o de nɔfɛ n'a fɔra maliyɛn ma ko karisa den taara tunga fɛ dɔrɔn k'a ye ji tigɛ wa ko ko faniba donna da la o wuli k'u jɔ o b'a dabali a filanan ye jumɛn ye i bɛ tunga fɛ o bi yan o n'i bɛna so jɔ i jija i k'a wari dafa i k'a ban pewu i ka sɔrɔ ka n'a jɔ an ka farafinna ne nana so daminɛ k'i ye so pasima kɔni kɛ k'e bɛ taa ka n'a tɔ jɔ i ka biriki tɔ n ka cɛ a bɛ mugumugu ye walima e k'a fɔ ko n bɛ se senasi la ko n'an taara ko n bɛna tɔ jɔ ka n'i yɛrɛ nɛgɛ n balimakɛ farafin bɛ dabali dɔn o dabali kalite n'o y'o siri da i ka so kan e tɛ fɛn fara ɲɔgɔn kan bilen kuma tɛ ko ka n'a jɔ ni a tun de filɛ ka nin bɔ bilahi n'i y'an ka dabali jugu bɔ nin fila la bi a ka dɔgɔ burusi kɔnɔ hali n'i ye tɔliso jɔ i ni kara don duguba kɔnɔ u kɔni k'a dɔn k'e kɔni ni sojɔ se b'i ye dɔrɔn n'a di agence ma a kana dabila dɛ u kana biriki kelen si sɔrɔ k'a suɲɛ ka taa baara k'a la ka tila ka n'a bila n'u y'a biriki den kelen sɔrɔ k'o ta ka taa don u ka somɔgɔw fɛ walima u ka morijuguw fɛ yen k'o siri ka n'o bila biriki tɔ in cɛla n ka cɛ e bɛ kɔrɔ boli ka tile bɛ boli ɲɛ tɛ sɔrɔ a la fɛn min ka ko maliyɛn n'u bɛ maa dabali a nɔfɛ nin fɛn fila don karisa taara tunga fɛ a bɛna don da la karisa ye sokurajɔ daminɛ a bɛna don da la nka tɔ ninnu wa duguya b'olu la nka pan bɛ kɛ olu kunna ala k'an bɛ sɔn a ma n ko nin yiri n'a y'a sɔrɔ sisan ko mɔgɔw kɛlen don k'i dabali ko dabali jugu b'i nɔfɛ siri jugu b'i nɔfɛ kɔrɔti de wo sujuru de wo a kɛra e tɛ sujuru dɔn sujuru t'o dɔn dɛ Alahu akibaru sujuru karamɔgɔkɛ ala k'i kisi sujuru ma i bɛ mɔgɔ dɔw ye u bɛ bana bilahi i bɛ arajo kɛ arajo b'a fɔ k'a ma bana ye fura o fura n'a fɔra k'o ta ka di o b'a bɛɛ kɛ o ko ma bana ye o ye sujuru de ye i ko tɛ ɲɛ ko i ka n'a daminɛ awɔ sunɔgɔ b'a ɲɛ na o ni sunɔgɔra o b'i bila nɛti kan i bɛ nɛti de kan réseau bɛɛ dafalen don atelier la nin waati in na sujuru de y'o ye n'u y'a dabali juguw kɛ ka taa bila ne mamuso ye ne kalan a langari la ne mamuso de tun bɛ den furakɛ i n'a fɔ muso dɔ filɛ nin ye kalabankura ko mama o bɛ den furakɛ kɛ cogo min na ne mamuso tun bɛ ten mɔgɔ tun bɛ se ka den don ni kilo 15 ka n'a jira ne mamuso la mɔgɔ caman bɛ kɛ docteur ye mais bɛɛ tɛ se ka den furakɛ n'i ye den furakɛ i ni subaw bɛ ɲɔgɔn na ala k'i kisi o tɔɔrɔ ma n'u y'u ka juru da ɲɛ n'i sen donna na n'i sera dugu min na olu b'a dɔn ko k'u ka taamasiyɛn bɛ na o de bɛ wele ko sujuru caman t'a dɔn ni subagaw ye nɔ bila i la ala k'i kisi o tɔɔrɔ ma dɔrɔn n'u ye nɔ bila i la n'i sera dugu wɛrɛ o dugu subaw b'a dɔn ko nin b'an ka ja kɔnɔ hali n'an sen t'a la fana a b'an ka ja kɔnɔ o mana k'u ka ja segin u yɛrɛ ma ye u yɛrɛ k'u biɲɛ ɲimi u biɲɛ u yɛrɛ k'a ɲimi ni yiri in don i y'a faamu wa karamɔgɔkɛ n'a fɔra k'i cɛ y'a ye walima i muso y'a ye a yɛrɛ k'a yɛrɛ dun a yɛrɛ k'a yɛrɛ diw k'a yɛrɛ fa k'a dun nin yiri in don a ye tule don n bɛna d'a ma don ko n y'a d'a ma komi n ye yiri in yɛrɛ de bɔ don ko n ye yiri dɔ de kɛ exemple ye k'a yira o yiri in yɛrɛ kun tɛ mais n y'a ta ka n'a yira exemple la mais bi n ye jofa yɛrɛ de ta ka na n ye seli fali yɛrɛ de ta ka na bamakɔkaw ko segu fali n y'a ta ka n'a yira o la a y'a lajɛ a ye nin faamu wala n bɛna d'aw ma sisan kilisi de b'a la o
kilisi min b'a la n'i ma jɔ fa sɔrɔ n'i ma yiri in sɔrɔ kilisi in kɛ tulu la ne mamuso mɔgɔ minnu kun bɛ na yiri in tɛ sɔrɔ ka d'a bɛɛ ma a b'a kɛ situlu de la k'a d'u ma u ka taa denw mɔ a la walima u ka t'u mɔ a la n'u kɔni ko k'i ka dabali ko fɛn don bolonɔ don walima tiɲɛ yɛrɛ la arajo m'a ye walima e yɛrɛ de sigara tiɲɛ yɛrɛ la nin ye juguya nɔ ye i bɛ nin yiri in ɲini n'i y'a sɔrɔ i bɛ mun fɔ a kilisi filɛ n bɛ segin a kan ayatolayi do a ye bigiw ta a ka enregistremaw kɛ ni mɔgɔ minnu y'a dɔn tiktok la k'u tɛ se ka enregistreli sɔrɔ a b'a hakili to a la ni émission banna a ye taa don youtube la ayatolayi numéro 1 i bɛna a dafalen sɔrɔ i b'a télécharger k'a filɛ k'a lamɛn n dilanlen kɔ ɲininkali baden n t'a fɛ debi kelen dɛ dumuyalakaw aw ka ɲininkali ninnu n t'a fɛ dɛ debi kelen basi tɛ awa n ka tila émission na sisan i kana ɲininka ko ayatolayi ko n ka forfait kun banna yɔrɔ faransi forfait kɔnɔ o ban ma dɛ o caman ye wifi basi tɛ a filɛ ni nin yiri in b'i bolo i b'a fɔ tu bisimilahi dɔw fana ye ɲininkali kɛ olu tun bɛ sɔsɔli la walayi n'i si kɛ ka bamanankan fɔ dɔw t'a mɛn ko yala ko ne ko jo fu de walima ko ne ko jo su de wala o bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ de ko dɔ ko ne ko jo su ko dɔ ko jo fu a tɛ n lamɛn n bɛna segin a kan su in na n b'a dɔn dumuyalakaw don ko jo su tɛ dɛ a y'a lamɛn jotigi kan'i yɛrɛ nɛgɛ dɛ yɔrɔ b'a fɔ an ka boli n ka fari ŋɛɲɛ ka ladɔn o kɛlen don k'a wusu ne ni kuranɛ cɛ kuranɛ min filɛ n bolo bilahi talahi a kɛ kɔrɔbɔ ko ye i ka ayatolayi ka nin kilisi in fɔ yiri la k'i bolo maka la i ka taa maga i ka jo la n'i y'a sɔn n'a y'i jaabi i ka nkɔri kana siga dɛ o t'a mun kɛ ka jo ye ka n'i yɛrɛ nɛgɛ jo min tun bɛ makan a ka ca mali ta ye mɛ a banna pewu cɛ min filɛ k'a f'i ye n mamuso min ye dalilu di yan ne mamuso min ye dalilu di yan olu tun ye jotigidenw de a tɔgɔ fɔlɔfɔlɔ de tun ye kura ne mamuso a tubera ɲaro karamɔgɔ ninnu fɛ min kan olu de y'a tɔgɔ da ko sitan a sitan olu tun ye jotigidenw de u bi dalilu dɔn dalilu de tun ye an ka dugu la hali sini ndomi ninnu bɛɛ ma ci cɛkɔrɔ a ndomi koɲɛ tun bɛ minnu bolo ne mamuso ka mɔgɔw don ni kɛlɛ bɛ na ndomi ninnu b'u da don ɲɔgɔn na k'a kɛ dibi ye bilahi i b'a fɔ k'i sera tu ma i tɛ dugu ye dugu sigira kɔlɔn min da la an ka kɔlɔn an ka dugu la hali sini ta a dugu kɔlɔn bɛ yen maa si t'an ka kɔlɔn sen b'a dɔn an ka dugu kɔlɔnba ko karisa de y'a sen maa si t'a dɔn i bɛna joko fɛn fɛn fɔ ne mamuso min y'a di ne ma olu tun ye jotigidenw ni jotigi mɔdenw de mɛ a tubira k'a tɔgɔ da ko kura sitan a tɔgɔ de tun ye ko kura u b'a fɔ a ma ko kura kɔrɔba mɛ a tubilen min a tɔgɔ kɛra sitan kɔrɔba ye ne mɔkɛ tun ye fila ye a tubilen o de y'a furu n m'a f'i ye ni jo mara dɛ mɛ karamɔgɔkɛ minnu ye jo mara n'olu jɛra kɔmɔ kɛra minnu ɲɛna ndomo kɛra minnu ɲɛna ne n'olu jɛra ka ne yɛrɛ nɛgɛ a tile don mina dalu d'i ma n'i yɛrɛ siralen don i ka jow ɲɛ k'u ka n'i kɛlɛ nin kɛ dɛ i ka jow tiɲɛna u tɛ se k'i kɛlɛ mɔgɔ dɔw kamana bɛ ga ko n bɛna n ka jo bila cogo di kana ne tɛ baga jotigi ma mɛ n gale na ala la n'i bɛ fɛ k'i ka jo bila k'i sirɛnnen don a ɲɛna n'i y'a cɛ kana ayatolayi b'a jeni sur place wa foyi tɛ foyi k'i la wa n'i mago b'a la k'i tɛ se ka balo ka sɔrɔ jo tɛ n gale na ala la walahi bilahi ne bɛ kuranɛ aya d'i ma walahi i tɛ malo i bɛ balo ayatolayi don i b'a fɔ to bisimilahi jo fu jotigi fu yɔrɔ n tɛ su ye dɛ ayiwa to bisimilahi jo fu jotigi fu ala ye jo fa ka jotigi fa dugukolo ye jo dun ka jotigi dun jo ma se ka fɛn kɛ ala la jotigi ma se ka fɛn kɛ ala la jo ma se ka fɛn kɛ dugukolo la jotigi ma se ka fɛn kɛ dugukolo la jo kana se ka fɛn kɛ n na jotigi kana se ka fɛn kɛ ne na ne ko ala ne ko a kira n bɛ segin a kan ala dɔnniya ka di dɛ n'a t'i la dɔrɔn a t'i la ne dun filɛ nin a bɛ ne na n ye k'a d'e ma n m'a fɔ i ka na ne fɛ dɛ ne de y'a d'i ma ni siranna u ka dabali ɲɛ a fɔ ko ɔhɔn kana baga u ma dɔrɔn bagama de bi barika bɔ k'o la tu bisimilahi jo fu jotigi fu ala ye jo fa ka jotigi fa dugukolo ye jo dun ka jotigi dun jo ma se ka fɛn kɛ ala la jotigi ma se ka fɛn kɛ ala la a kana se ka fɛn kɛ ne karisa la misaliya la a kana se ka fɛn kɛ ne ayatolayi la ne ko ala ne ko a kira to bisimilahi suba fu suya fu ala ye suba fa ka suya fa dugukolo ye suba dun ka suya dun suba ma se ka fɛn kɛ ala la suya ma se ka fɛn kɛ ala la suba ma se ka fɛn kɛ dugukolo la suya ma se ka fɛn kɛ dugukolo la a kana se ka fɛn kɛ ne la ne ko ala ne ko a kira to bisimilahi dabali fu dabali jugutigi fu ala ye dabali fa ka dabali jugutigi fa dugukolo ye dabali dun ka dabali jugutigi dun
dabali ma se ka fɛn ka Ala la dabali jugutigi ma se ka fɛn ka Ala la dabali ma se ka fɛn ka dugukolo la dabali jugutigi ma se ka fɛn ka dugukolo la a kana se ka fɛn ne na ne ko Ala ne ko akira to bisimilahi soma fu somaya fu Ala ye soma fa ka somaya fa dugukolo ye soma dun ka somaya dun soma ma se ka fɛn ka Ala la somaya ma se ka fɛn ka Ala la soma ma se ka fɛn ka dugukolo la somaya ma se ka fɛn ka dugukolo la a kana se ka fɛn ne na ne ko Ala ne ko akira to bisimilahi mori fu mori jugu fu Ala ye moriya fa ka mori jugu fa dugukolo ye moriya dun ka mori jugu dun mori jugu ma se ka fɛn ka Ala la moriya ma se ka fɛn ka Ala la mori jugu ma se ka fɛn ka dugukolo la moriya ma se ka fɛn ka dugukolo la a kana se ka fɛn ne na ne ko Ala ne ko akira to a kiɲini a yiri ɲini ni Ala y'a nɔgɔya ma ka kuru saba ye n'Ala m'a nɔgɔya ma hali ni ye kuru kelen sɔrɔ hali ni y'a fura kelen sɔrɔ ni yiri ko jofa a k'a la ko Ayatulahi Koti international denmisɛnnin min don ni kunkolo bɛ ɲɔgɔn fɛ don dɔ la i bɛna ne ɲini ti ne sɔrɔ ka n'i yɛrɛ nɛgɛ dɛ don dɔ la i bɛna Ayatulahi ɲini ti n sɔrɔ saya tɛ dɛ n ka ko yɛrɛ bɛ caya ma i ti n sɔrɔ n'i ye nin sɔrɔ nin waati na n'i y'i pan nin kunna i bɛ tila k'i pan ka segin o b'a sɔrɔ a tɛ yen bilen Ala k'an bɛ sɔn a ma ninnu ye dalilu ye an bɛ ninnu d'aw ma ka tɛmɛ u kɛli ka nɔgɔ ne ko aw ma sisan ko a ye na nin kawatumi in bɛ yen nin kolojan in bɛ yen nin hindu yɛlɛma ta yɔrɔ n y'a f'i ye n ko tɛ hindu dɔn hindu ne tɛ hindu dɔn ne yɛrɛ tɛ se mathématique la i y'a faamu kolojan ne t'a la ne yɛrɛ ka ba tɛ kolojan ko fɛ ne ka ba bɛ min fɛ dɔrɔn min wɔrɔ dɔnnen don hakika la ginjo alimami ladegeli awɔ ginjo alimami ladegeli o de ka di ne o tuma na n b'i lasɔmi nin fɛn ninnu e bɛna fɔ an bɛ farajɛ la bon an b'a kɛ cogo di sisan mun tulu t'i bolo wa mun tulu t'i bolo walima si tulu t'i bolo wa tulu ta dɛ exemple ne nin kɛra tulu bara i bolo sisan i b'i ka tulu bara i b'a gɛrɛ i da la i b'a fɔ tu bisimilahi jo fu jotigi fu kana a fɔlɔ jo la mɔgɔw bɛ jo faamu an ka boli sɔnta ninnu dɔrɔn de jo qualité ka ca dɛ awɔ jo ye filankafoya de fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'o tɛ Ala ye k'i b'o o de sɔn i y'a faamu o de ye jo ye mɔgɔw bɛ jo ye dɔrɔn i n'a fɔ minnu bɛ fakoloniw ni fɛnw kɔnɔ o dɔrɔn tɛ hali adamaden dɔw ye dɔw ka jo ye awɔ Ala ka an kisi jo ma Ala k'an kisi a ma i y'a faamu n'i ye tulu in kɛra i la sisan dɔw b'a fɔ si tulu walima fɛ bon si de b'an ka jamana na si tɛ jamana minnu na a bɛ mago ɲɛ ye si tulu ko tɛ yɔrɔ dɔw bɛ nin ko ninnu fɔ ka gɛlɛya kosɛbɛ ni bɔgɔdaga tɛ ni fura in di kɛ ni si tulu tɛ ni fura in di kɛ awɔ i ka jamana na kɔni n'o tɛ si yɛrɛ tɛ jamana dɔw la kuma t'a tulu ma a tɛ sɔrɔ yɛrɛ a tɛ yɛrɛ a tɛ sɔrɔ hali olu tɛ si tulu dɔn a bɛ n'a fɔ n'i nana an ka burusi kɔnɔna ninnu na n'i y'a fɔ olu ye ko burusi kɔnɔna dɔ la ko tentulu walima k'a fɔ burusi kɔnɔmɔgɔ dɔ ye ko zeyituna tulu i y'a faamu olu t'a dɔn yɛrɛ walima tamaro tulu olu t'o dɔn yɛrɛ parce que u ka yiri tɛ a tulu t'u ka yɔrɔ la o mana bɛɛ n'i ka tulu don mais a kɛ tulu la fɛn bɛ kɛ tulu de la kana kɛ ji gansan la tulu i b'a fɔ to bisimilahi ni tulu b'i bolo sisan ne mamuso tun b'a kɛ ten a bɛ denw salo n'a ye a b'a dilan ka di mɔgɔ ma to bisimilahi jo fu jotigi fu Ala ye jo fa ka jotigi fa dugukolo ye jo dun ka jotigi dun jo ma se ka fɛn ka Ala la jotigi ma se ka fɛn ka Ala la jo ma se ka fɛn ka dugukolo la jo ma se ka fɛn ka dugukolo la jotigi kana se ka fɛn ka na jo kana se ka fɛn ka na ne ko Ala ne ko akira karamɔgɔkɛ n'i bɛna kɛ ka tulu dilan a kɛ siɲɛ 20 ani siɲɛ 1 n'i ye cɛ ye n'i ye muso ye siɲɛ 20 ani 8 mais n'i bɛna kɛ ka nin yiri in dilan i b'a kalan na siɲɛ 7 n'i bɛna kɛ ka jofa dilan i b'a kalan na siɲɛ 7 n'i ye nin yiri in kuru 3 sɔrɔ i b'a ko ye ni muso don n'i ye kuru 4 sɔrɔ i b'a ko ye n'i m'o sɔrɔ hali n'i ye kuru 1 sɔrɔ a kɛ o ye k'a tobi n'i y'a tobi e bɛna fɔ sisan a bɛ taa an ka mɔgɔ ma cogo di a ji kɛ bitɔni dɔ kɔnɔ walima i k'a kɛ coton na i k'a sama ma a k'a kɛ ji la k'a ko ni cɛ don a k'a ko tile 3 ni muso don a k'a ko tile 4 a bɛna fɔ Ayatulahi n'o kɛra ka ban o y'a bannen ya o y'o bannen ye nka a t'i sɔrɔ bilen yan ne tɛ se k'o layidu ta i ye parce que adamaden bɛ fɛn dɔ kɛ sɔgɔmada fɛ wula fɛ i b'a tiɲɛ o tɛ Ayatulahi yɔrɔ n'i ye nin kɛ kɔni subaw tɛ se la diɲɛ kɔnɔ bilen nka kɛ waati in na kɔni o tɛ se la mais ne t'a dɔn ne de bɛna tiɲɛ ni ne ko e ma ko nin t'i sɔrɔ nin t'i sɔrɔ n'a nana sɔrɔ Ayatulahi yɛrɛ ko non e yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye k'a tiɲɛ a bɛna fɔ a tana tana kɔ tɛ adamaden tɔɲɔni tɛ tɔntɔ foyi la n'i taara mɔgɔw tɔɲɔ dɔrɔn hali n'i ka dalilu ka ɲi i bɛ dɛsɛ e bɛna fɔ ne tun tɛ maa tɔɲɔ ayi i muso b'i bolo so kɔnɔ yen kalo 2 kalo 3 i tɛ s'a ma ko se t'a ye a n'a denw bɛ ɲɔgɔn na i y'a tɔɲɔ i mago salen i ta tiɲɛnen i bɛna ko ne k'i mago ɲɛ ne tɛ se i cɛ tɔɲɔnen don i bolo ye ka tribunal kɛ ko i bɛ tubabu jamana na ko cɛ tɛ se muso la i mago salen i ka baaraw tiɲɛnen k'i bɛna ko ne ka kɛ ne tɛ se tɔɲɔni tɛ tɔ to ko la dɛ dalilu mana kɛ tiɲɛ cogo cogo tɔɲɔni man ɲi n y'a fɔ de n ko n bɛna